n'a lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dungu waleɲuman dɔn wajabate an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ wajabate k'a dɔn jamana kunnafoni a b'o de maa na foli ani tanuni ka kɛ ka ɲɛsin min ye arajo mara danbe doyilakaw fɛ yen kalo kelen a kun di kuma nka bi k'a dɔn a bara ka sandalama min ye nin kunnafoni ye ka se k'a jɛnsɛn doyila n'a lamini na an ka foli ani tanuni bɛɛ ka ɲɛsin murujangaw ka arajosow ma Alu Tarawele ale ye min directeur ye min ye wuli ka jɔn ni jateminɛ ye arajo Manca FM i k'a dɔn awa 92.9 Wajabate maa minnu b'a lamɛn fo Banikɔ an ka foli ani tanuni bɛɛ ka ɲɛsin u ma kɛn yɛrɛ ye arajoso n'a bɛ lamini na n'a bɛ kɛ sababu ye kunnafoni k'a cɛra an ka foli b'o ye an sera an ka kɛnɛ kan suya kɔlɛ an bɛ Jakite k'a dɔn a bara k'a parata e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na kunnafoni sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ k'a da lamɛnbaw tulo kan an bɛ Jakite karamɔgɔ dɔ bɛ Tunkara bala tɔgɔ bɛ di Wajabate ne bɛ n Keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako wula Wajabate k'a dɔn sɛbɛnfura ye bigo maa bila bɔli la Wajabate i k'a dɔn ayiwa min ye kunnafoni sɛbɛnbaa ye a tɔgɔ de ko Alhaji Mahamadu Gaba Alhaji Mahamadu Gaba ko a ko dusumango tɛ fa tuguni na Wajabate i k'a dɔn jamana jɔli a man ka fɔ maa kɔ a bɛrɛta dɔw kun b'a fɛ k'u yɛrɛ saliya nka bɛɛ lajɛlen n'i kɔnɔ ko Wajabate a k'i k'a dɔn gouvernement cira bɛrɛta politikimaw de kun y'a ɲini k'a fɔ gouvernement Mokutari Wade ka gouvernement a ka ci sabula olu nin d'a la n'olu nin d'a la a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye min ye bandaw ye ale nana jateminɛ kɛ k'a fɔ bilhak ni ma ɲɛ k'a fɔ jamana cɛbɔli kura bɛ boloda maa man ka to kɔfɛ jamana den bɛɛ lajɛlen ka don a la o de la i k'a dɔn Mokutari Wade ka gouvernement cira o yɔrɔnin bɛɛ wele bilala Mokutari Wade ma maa minnu bɛ ni cɛ ni muso don i kɛra maa sugu o sugu ye n'i ye jamana den sɛbɛ ye a k'u wele u ka jɛ ka baara kɛ waasa Mali bɛ bɔ nin dingɛ in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn a wulikajɔ u bolo dara o cogo la min ye mɛkalo tile 18 tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ caman kɛra min ye Nations Unies ye ban ɲumankɛw olu bɛɛ lajɛlen cɛsiri kɛ waasa gouvernement kura min kan ka sigi jamana den bɛɛ lajɛlen ka yaala M5 RFP EPM min ye awa minnu bolo tun bɛ fanga na n'o ye masakɛkɔrɔ nagakɔrɔmaw ye ka taa jigiya kura ADP Maliba yɛlɛma PSP PSD SAP APR KOFOP Wajabate i k'a dɔn ani jɛrɛjɛkulu minnu bɛ awa jamanadenw wɛrɛw kofɔ n'o ye société civile n'a ɲɔgɔnnaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen welela Mokutari Wade fɛ u ye ɲɔgɔn ye kɛ hakilina min b'a la a y'o bɔ k'a bin u yɛrɛ ka miiri ye min ye an'u ka laɲini min ye u y'o fɔ Mokutari Wade ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn dibi kun bɛ ne ka don ko in na sabula ayiwa min ye M5 RFP i k'a dɔn ale kɔni kun ye gɛlɛya don a donni na Wajabate jaa bɛɛ lajɛlen n'i kɔnɔ ko sɛbɛnnikɛla ko mɔɔw ye wulikajɔ kɛ ka ɲininkali kɛ aw de ko gouvernement ka ca a bɛ don n'a fɔra k'a bɛ don i k'a dɔn a ka tila ka gɛlɛya don a la Shogɛl ko kala Mayiga o min y'u ka bolofara min n'u k'a ma comité stratégique i k'a dɔn ale y'o ɲɛmaa ye ale ko a ye o tɛ dɛ olu kun ye fɛn danden ɲini gouvernement fɛ n'u ma ɲɛ u bɛ don a la fo fɛn da bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ walima i k'a dɔn ayiwa garanti ka d'u ma k'a fɔ o bi kɛ i k'a dɔn hakaja u mɛn'o popo kuma a n'u ta ka se kuma na sɛbɛnnikɛla ko ayiwa tile 2 in kɔni na k'o faamuyara min ye M5 RFP u k'u bɛ don f'a cɛmancɛ la gagi Wajabate sɛbɛnnikɛla ko o kuma mun yɛrɛ de kɛra walima layidu min fɔra o taara wa a ko i k'a dɔn hali n'o tɛ Shogɛl ko kala Mayiga M5 RFP u bolo kun ɲini ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma dɔw ko munna an b'an sigi ka bila kɛrɛfɛ Wajabate i k'a dɔn mɔɔw sɛgɛnna i k'a dɔn sɛgɛn digilen bɛ dɔw la Shogɛl ka nin kuma ninnu ka taa ka segin an bi don u ye kangari da ye nin yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la a faamuyara k'a fɔ ayiwa min kɔni ye baara ye min kɔni ye bɛnkan ye o sabatira lala ko tɛ ten ni ko ɲɛnabɔra a ɲɛ 40 ma bi ye alamisa ye Wajabate k'a dɔn gouvernement to a bɛ sɔn ka fɔ sabula min ye M5 RFP u donna f'a cɛmancɛ kolo la Wajabate i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye gouvernement sigili ye sɛbɛnnikɛla ko caman kɔni to a sɛbɛnlen don ka ban bi alamisa bi bɛ taa kuncɛ yɔrɔ o yɔrɔ lala ni ala farala an ka gouvernement a ɲɛna dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ M5 RFP kɔnɔ asafula an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ bɛ Tunkara ne bɛ tigɛ don o bi kɛ lundi fana
fasiriba n'o ye Musa Sayon Kamara Musa Sayon Kamara a ko hali bi Mokhtar Wani ale ka gouvernement kura sigili ko don karamɔgɔ daba tun kɔra min ye UR2 n'ale ni M5RP tun bɛ kumakan kelen na e ko UR2 min fosi ni ka a tigɛ bɔ M5RP bolo karamɔgɔ daba tun kɔra ni ka yɛrɛ k'a fɔ k'u b'a la fu kan camancɛ ayiwa fasiriba ko a ko n'i ye kow lajɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ sama ni barika bonyalen bɛ an ka Maliba kɔnɔna la Mokhtar Wani a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen t'a kɔnɔna la gouvernement ka ci a ka kɛ damakɛlɛ gouvernement ye maliden bɛɛ lajɛlen ka y'a kɔnɔna la karamɔgɔ daba tun kɔra n'o laɲini bolodara mun na gouvernement kura min bɛna sigi maa bɛ tila k'i yɛrɛ minɛ o ko la gɛlɛya t'o la Mali ko don wa walima yɛrɛ ko don a ko n'i ye kow taabolo lajɛ tiɲɛ bɛ ka bange dɔɔni fasiriba ko a ko n'i ye kow lajɛ URD ale kɔni ɲɛma Soumaïla Cissé ala ka wele sira ale ma URD baara bɛɛ lajɛlen kalifalen bɛ maa min na n'o ye professeur Salifou Sanogo ye ale kɔni wulila ale ni Ibrahima Ndiaye ale ni maître Demba Traoré u taara Mokhtar Wani ale ka wele jaabi karamɔgɔ daba tun kɔra tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca u y'u sigi ni ka kumaw walanwala k'a da yira ɲɔgɔn na URD ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ne nin don olu b'a la baara banna fasiriba ko karamɔgɔ daba tun kɔra jɔyɔrɔ min bɛ d'u ma sa o kɔni u ma dantigɛ u ye nka min kɔni ye sa professeur Salifou Sanogo ka taa bila maître Demba ale ni Ibrahima Ndiaye u y'u sigi ni ka kangari da Mokhtar Wani ye u ye mun fɔ u ko camancɛ fanga kura min bɛna sigi karamɔgɔ daba tun kɔra waati jan t'a bolo kalo 8 kalo 9 olu bɛ min fɔ Mokhtar Wani k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na o kuma a ka kɛ cɛ kuma ni muso kumaw ye maa minnu bɛ yen ni faso kanu b'u la maa minnu bɛ yen n'u bɛ se ka jamana jɔ maa minnu bɛ yen ni ɲigin tɛ k'u la fiyewu maa minnu bɛ yen n'u cɛsirilen bɛ Maliko la karamɔgɔ daba tun kɔra ko Mali mago bɛ o maaw de la bi maa minnu bɛ yen n'u tɛgɛ nɔgɔlen dɛ n'u da ma deli ka don ko la ni nganamu suma t'u nɔfɛ o maaw ka taa karamɔgɔ daba tun kɔra fasiriba n'o ye Musa Sayon Kamara ye u y'o laɲini kɛ ne ka Mokhtar Wani sɛgɛrɛ o tuma k'a hakili to la i b'a fɔ ko kilisi a ko Mali tɔɔrɔla Mali sɛgɛnna gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ daba tun kɔra a jubaju bɔra kalafili la o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana ye an ka jamana kɔnɔ bilen maa minnu bɛna ta olu de bɛna kalafili baaraw bolo da o ka kɛ dannabaw ye fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ minnu y'u kantigɛ da yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛ Mokhtar Wani ka fanga kura kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɔra o ye UR2 Ensemble pour le Mali n'o ye RPM a n'a jɔnɲɔgɔnw ye min ye jigiya kura karamɔgɔ daba tun kɔra ARP ko fɔpɔ FSD SAP ka taa bila ADP Maliba PDM ale ni o jɔnɲɔgɔn tɔw karamɔgɔ daba tun kɔra k'olu bɛɛ y'u kantigɛ da yira ni ka fara sema maaw kan min ye sema maaw ye n'o ye rebelle kɔrɔw ye o ko gouvernement mun cira k'olu tun b'a kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɔra ko hali bi ni wele bila olu ma k'u na wuli k'u jɔ tuguni u bɛ wele ko sabu ko marifa kɔni olu y'a bila kɛrɛfɛ Mali min ye Mokhtar Wani ye karamɔgɔ daba tun kɔra kunu a ka labɛn laban o sabatira labɛn laban kun ye jumɛn ye karamɔgɔ daba tun kɔra o de ye ka dugutigilakaw wele ka diinɛ tigilamɔgɔw wele ni ka ŋaniya ta ka da olu tulo kan olu fana ka minɛnko ye mun ye a ko olu bɛɛ lajɛlen fana y'u ka bilasiraliw di politikimaw lamɛnna société civile lamɛnna diinɛ tigilamɔgɔw lamɛnna ka taa bila laadalamaw la karamɔgɔ daba tun kɔra bi ni sini gouvernement kura tɔgɔ bɛ santalama ala k'o kɛ fasiriba ko karamɔgɔ daba tun kɔra o ma sigi kuma o kuma sama-samani kɔni banna malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni maa min ko Maliko dɛ min ye kalafili kura o labɛn de bɛ labɛn sisan a ko min kɔni ye Mokhtar Wani ye karamɔgɔ daba tun kɔra an kan ka ko bɛɛ lajɛlen de kɛ yaasa a ka fanga kura min bɛna sigi karamɔgɔ daba tun kɔra an ka jukɔrɔma tintin a ko n'i ye ko taabolo la min ye CMT o tuma kulu fana y'a yira k'a fɔ olu bɛ kɛnɛ kɔnɔna la nka min ye UNTM ye karamɔgɔ daba tun kɔra kulu ma ye lajɛw la sabu olu bɛ baara bila la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Sayon Kamara ale ka sɛbɛnni don Jabate kami b'a ɲɛma tɔn filɛ o tɛ kami fiɲɛ dɔ ye n'a tugura o kɔ o bɛ taa di a fabaw ma Jabate mɛ Ngeleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnfura nin y'a boli ko siɲɛ 5,219 ye Jabate k'a dɔn sɛbɛnni kɛ b'a taali ɲɛfɛ n'o dugu jɛ ye Jabate k'a dɔn ŋanamu kuma min n'a bɛ sen na nkalon Jabate k'a dɔn sɔniko kuma min bɛ sen na nkalon Jabate i k'a dɔn ayiwa a fɔra ko sugubulon 2 min dara sugubulon 3 min dara ka di i k'a dɔn ko sariya ma a sɛbɛkɔrɔ jukɔrɔma don Jabate k'a dɔn nkalon don min y'a lɛtiri kɛ k'a kuma fɔ Jabate a t'a dɔn a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jabate minisiriso min n'a bɛ ayiwa taama kun
kunna ani sera kow kunna wajabate k'a dɔn a ye Isa Sinaɲɔgɔ a y'a jaabi Isa Sinaɲɔgɔ tɛ kuru kunna a t'a ju la min ni min n'a y'i da don a la a t'a ɲɛdɔn wajabate n'i ti fɛn min ɲɛdɔn i b'i da de i laban i na kɛ maa mangoman ye a ko i k'a dɔn ko dɔnbaliya wajabate a ɲini k'a dɔn sabula a ye kuma minnu fɔ wajabate k'a dɔn toit tiɲɛ kuma don i k'a dɔn jamana bi danga min na n'a fɔra ko nin ɲɔgɔn na sɔnɛwale bɛ kɛ jamana kɔnɔ hadamaden bi siran o tuma min ye Isa Sinaɲɔgɔ ye u y'a jaabi n'i y'a mɛn ko techniquement wajabate i k'a dɔn a b'o de ko fɔ ni technique dun fɔra o de ye ko yɛrɛ dɔnni ye fo k'a si la dɔn Sinaɲɔgɔ a ye kuma minnu fɔ i k'a dɔn a ko décret numéro 2015 wajabate a tɔ ka ca min kɛra septembre tile 25 san 2015 ni o yɛlɛmana n'o bɛ sugubulon ta k'a ɲɛsin a jamana baarakolobaw ma service daw fɛ wajabate a k'i k'a dɔn o yɛlɛmani a n'o taabolo kuraw ko ŋanamu donna o baara dɔ la ko tiɲɛ tɛ sugubulon min n'a bɛ fɔ sugubulon sabado wajabate k'a dɔn sugubulon lettre de kɛra a la sira min n'a bɛ bɔ Sandere ka taa Kayi min ye Banankɔrɔ ka taa Joro wajabate sira wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye bolofara min kan ka dilan Seware Moti ka sɔrɔ i ma tɛmɛ n k'i ɲininka siraba kelen fɛ wajabate kilomètre 10 bɔɲɔgɔnko o de kan ka dilan Moti wajabate i k'a dɔn a ka taa fo Seware ka sɔrɔ i ma taa aéroport fanfɛla la o sira kunbɛn minnu fana kan ka kɛ wajabate i k'a dɔn a o hakilina a n'o baaraw de ko don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɔlɔfɔlɔ sira fɔlɔ min bi fɔ n'o ye Sandere ani Kayi wajabate a sugubulon i b'a ye k'a fɔ a min y'a wulikajɔ n'a jateminɛ sira in kan ka bɔ Sandare ka taa Kayi wajabate k'a dɔn a wulikajɔ n'a jateminɛ a sɛbɛnna sɛbɛn ni bɛnkan bɛɛ lajɛlen kɛra service da n'o kan ka bɔ a kalama walima da kan ka don a la wajabate olu bɛɛ lajɛlen de ladɔnniyara olu ko sugubulon in ka kɛ ta k'a di entreprise Covec Mali ma wajabate a bɛ sarakisɛ ko fɔ sabula article 58 décret numéro 2015 06 04 PRM min ni bɛnkan kun don sɛnɛkalo tile 25 2015 o de yɛlɛmana wa maa o maa da kan ka don a la sariya bolo k'a bɛɛ kɛra code du marché public n'o ye sugubulon dibaw ye wajabate k'a dɔn olu b'a kalama ministre min n'o b'a wari bɔ ministère de l'économie et des finances olu yɛrɛ de ye yamaruya di kɛ a y'a ko ta k'a di Covec ma sabula bɛnkanw ni yɛlɛmakura minnu donna o b'a yamaruya n'o y'i bɔ a la Banankɔrɔ ani Joro o ye Segu jamana ye sugubulon min fana talen bɛ wajabate i k'a dɔn o ye sira kura ye k'o dilan ka bɔ Banankɔrɔ ni ka taa Joro wajabate o baara talen bɛ ka di entreprise ma o de ye EGK a taara ka d'o ma wajabate sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye kabini sugubulon kunfɔlɔ min fɔra ani min ɲinina wajabate i k'a dɔn min ni minnu kan ka bɔ a kalama n'olu kan ka sɛbɛntiya o ye ministère de l'économie et des finances a fɔra olu ye olu ko a ka ɲi a y'a sɛbɛkɔrɔ k'a ɲɛna sabula bɛnkanw ni hakilina min kun kelen bɛ i k'a dɔn o bɛnkan ni hakilina minnu gelen don k'a fɔ nin sugubulon in ka kɛ a bɛɛ lajɛlen dafalen don o tuma a ka ta ka di entreprise EGK ma wajabate n'i y'a ta k'a lajɛ o bɛnkan sɛbɛnw a n'o lettres min sɛbɛnna faamaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen jɛlen don sabula min ye lettre numéro 0057 wajabate a tɔ ka ca nka min bɛ taa bɛn janvier kalo tile 12 ma san 2021 wajabate i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ a sugubulon neri t'a la namara t'a la a ka di EGK ma n'o dun bɔra yen siraba min n'o kan ka dilan Seware ani Moti ni ɲɔgɔn cɛ wajabate k'a dɔn o sira labɛn ye Seware ni Moti cɛ wajabate sabula sira belebeleba min bɛ yen wajabate k'a dɔn o labɛnni a b'o fana fɛngɛ sabula kilomètre 10 bɔ ɲɔgɔnko wajabate k'a dɔn a b'o boli ayiwa min ye kilomètre 10 bɔɲɔgɔnko don a janya kilomètre 5 o bi kɛ Moti dugu kɔnɔ kilomètre 5 o bi boli n'i ɲininka Seware wajabate k'a dɔn nin ye sira kunbɛden ye min bɛ taa turu Mopti pankurujigi kɛnɛ na n'o ye Moti Ambojo wajabate sɛbɛnnikɛla ko o fana yɛlɛmani a n'o bɛnkan o taara ka di entreprise EGK ma wajabate k'a dɔn a bɛ sariya dafa sabula article 54 décret numéro 0015 a tɔ ka ca nka bɛn kɛra ka sɛbɛnnikɛla tile 25 2015 o yɛlɛmani sɔngɛrɛw ma k'a sugubulon yɛlɛma wajabate bɛnkɛrɛw ka sariyabolo bɛɛ lajɛlen dafalen don a la minisiriso min n'o b'a wari bɔ ministère de l'économie des finances olu b'a kalama minnu bɛ sugubulon di olu
olu y'a yamaruya bɔ jabate namara bɛ min a ko n'o fana bɔra yen i k'a dɔn ayiwa min ye DGMP DSP olu y'u ka hakilina bɛɛ lajɛlen d'a kan k'a bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn k'a lajɛ ni namara t'a la yuruguyurugu t'a la bɔ jabate ko nkalon bɛ min sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn i mana teliya i k'a dɔn buruni da duman a b'a ta fa ka sababu kɛ i k'a dɔn kamalen min n'o ye nin kuma in da k'a jɛnsɛn Isa Sanayɔgɔ bɔ jabate a tɛ ko ɲɛdɔn a tɛ sarabolo dɔn a ma sɛbɛnfuraw sɛnsɛn k'a ɲɛdɔn fo ka haraba ka sin ka taa nin kumaba in fɔ k'a bi ten tewu jamana in dun bɛ dangan min na bɔ jabate wariko kuma a kuma ka girin n'a fɔra ko wari fitinin bɛ yen ko dɔ y'i a namaduna walima namara kɛra a la bɔ jabate a taayɔrɔ bɛ janya sɛbɛnnikɛla ko o kuma Isa Sanayɔgɔ ka kuma nkalon don a namara ma kɛ sonyani ma kɛ a bɛɛ lajɛlen kɛra taasira la wa a bɛɛ lajɛlen ye sariya b'a bɛɛ lajɛlen dafa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ bɛ tungura le prétoire fasiriba n'o ye Ismaïla Jara Jara karamɔgɔ dɔ bɛ tungura a ko INTM ka grève bi ye a tile 4nan ye karamɔgɔ dɔ bɛ tungura n'i ye ko taabolo lajɛ grève in kɔni a jugalen bɛ jamana in ma a ko a dabɔra nin de kama sabu min kɔni grève in ye maa minnu y'a laɲini kɛ karamɔgɔ dɔ bɛ tungura u y'a kɛ ka da kun de kama n'o de ye ɲinifɛn ye ni ɲinifɛn o ka kɛ sɔrɔ fɛn fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ ka kɔni grève in ye INTM ale ye syndicat jɛrɛjɛkuluba ye faso Mali kɔnɔ min jamakulu ka ca kosɛbɛ n'u ŋunana malidenw bɛ bɔ a kalama maa min y'o secrétaire général o de ye Yakuba Katile kɛlɛ tɛgɛrɛ karamɔgɔ dɔ b'a tungura u ye laɲini kɛ faso fɛ ni k'a yɛrɛ k'a fɔ a ka d'olu ye dɔ ka fara saraw kan maa mago minnu bɛ foroba baara kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tungura bɛɛ lajɛlen ka damankɛɲa a baara ta kabini février kalo tɛmɛnen u ni jamana ye tigɛnɔbila kɛ ni k'u kantigɛ da yira karamɔgɔ dɔ b'a tungura baara ta u ye laɲini min kɛ k'u b'a sabati u b'a sabati u sigin bɛ ka makɔrɔni kɛ kabini février kalo tɛmɛnen fo bi ta ma bɔ sisi ma bɔ Yakuba Katile a n'a jɛɲɔ UNTM o kɔnɔna la u nana lajɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ tigɛnɔbila min kɛra jamana kɔni kɛmɛ ka ɲigin olu la ni ka funu olu la karamɔgɔ dɔ b'a tungura ko dɔ kɛra namara la dɔ kɛra nkalontigɛ la wa dɔ kɛra sa ni ka bibɔrɔn don olu da kɔnɔ o tuma k'u tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ o tuma min ye laɲini minnu kɛra karamɔgɔ dɔ b'a tungura n'a ma waleya o tuma k'olu na baara bila kɛ tuguni o baara bila tuguni o de daminɛlen filɛ nin ye fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tungura k'a daminɛ ntɛnɛn tɛmɛnen ka na bila sini la a ko n'i y'a lajɛ o ye jɔkun kelen ye n'o ma bɔli kɛ u bɛ taa jɔkun filanan la n'o fana ma bɔli kɛ u bɛ taa pedenw baara bila limité ni mɔni min ko diɲɛ bɛ wuli i n'i ka walanw b'a kɔnɔ dɛ ala k'an kisi o yɔrɔ ma yarabi karamɔgɔ dɔ bɛ tungura a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a bɛ fɛ ka gɛlɛya Yakuba Katile bolo sabu n'i y'a lajɛ min kɔni maa caman bɛ olu kɔni bɛ ka kumaw lamini ni ka ɲɛsin Yakuba Katile ma e kuma k'a yira k'a fɔ min ye Yakuba Katile kɔni a bɛ fɛ ka jamana in sigi a sen samara kɔnɔ a ko n'i ye jamana yɛrɛ taabolo lajɛ tɔɔrɔ bɛ jamana kan n'o ye bamancɛ wale wari tɛ Mali kɔnɔ an bɛ camancɛ fanga la a baara ta min ye waati dɔw ye olu bɛ se ka makɔnɔ laɲini dɔw la nka ni ka i balanko ma kɛra tɛ karamɔgɔ dɔ b'a tungura ko fana bɛ na ni ko wɛrɛ jamana kɔnɔna la a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye banki baarakɛlaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tungura olu ka jɛrɛjɛkulu ye lajɛ dɔ bolo ta o tuma k'olu bɛ n'u yɔlɔni ka bɔ nin ko in na min ye service minimum n'o ye ka baaranin kɛ jamanadenw ye sabu banki ma datugu jamana kɔnɔ o ye jamana ni ne minɛlen fiɲɛ tɛ sama bilen a bɛ gɛlɛya fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tungura ne ni tile 5 dafara ni taa ma bɔ sisi ma bɔ tile 5 filanan mun bɛ e ko min ye bankiw ye olu bɛ sɔn ka baara daminɛ karamɔgɔ dɔ b'a tungura hali n'a ma kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye o kɔni na maa damadɔ ta tile kɔnɔna la a ko n'i y'a lajɛ banki ɲɛmaaw kɔni ye o boloda a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Yakuba Katile a n'a jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o ye Usmane Traoré ye karamɔgɔ dɔ b'a tungura i b'a ye k'a fɔ laɲinikɛ bɛ ka ɲɛsin olu ma karamɔgɔ dɔ b'a tungura o kuma min kɔni otule ko kuma mun bɛ yen n'o de ye otule kɛ bɛ ka sɛgɛsɛgɛli min kɛ foroba baarakɛlaw dɔw la o kuma ko maa minnu dabo ko la karamɔgɔ dɔ b'a tungura ko yɛrɛ ɲini kɛlɛ don ko ye ko kuma ko jamanadenw ka kɛlɛ tɛ o kuma maa minnu kan ka taa kaso la sabu wulikajɔ kɔni kɛmɛ maa dɔw nɔfɛ o kuma k'olu ko dogo karamɔgɔ dɔ b'a tungura ko nin ko in jubaju y'o de ye fasiriba ko a ko Oclé wulilen filɛ ni kɛlɛ min na an ka faso Mali kɔnɔna la ni kɛlɛ ma tɛnku ka tɛnku a dan na a ko min ye nanzaraw ka tɔnbaw ye n'o ye Union Européenne n'o ye FMI ni Banque mondiale ye karamɔgɔ dɔ b'a tungura k'olu ka dɔrɔmɛ kelen tɛ don Mali kɔnɔ bilen kan ka ɲɛna ta nin sɛgɛsɛgɛli ka boloda maa minnu kan ka minɛ olu ka minɛ walima Mali k'i kɔ don foroba nansara wari la fasiriba ko min kɔni Yakuba Katile a n'a jɛɲɔgɔn ye k'olu de kɛmɛ k'u kangara a ko Oclé yi ale kɛmɛ ka wulikajɔ kura min boloda a ko ni kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen ɲɛ tɛ se ka fɔ maaw ye koyi a ko dibi-dibi ni caman de b'a kɔnɔna la fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na yen tɛ bɛ baara min na karamɔgɔ dɔ b'a tungura foroba baara don nka sirafara caman de b'a kɔnɔna la minnu bɛ yen n'olu ɲɛ ma fɔ maaw ye
Fasiliba ko a ko n'i y'a lajɛ k'u ko 1,400,000 o kɛra faranga ye an ka kiiritigɛlaw kunna o kuma min ye foroba baarakɛla tɔ ye o faranga fana ka fara olu kunna karamɔgɔ Dabatungura maa o maa bɛ k'a ka diplôme ye kelen ye a bɛɛ ka sara kelen ta Fasiliba ko a ko n'i y'a lajɛ INTM a ka dɔ fara mɔgɔw ka sara kan o ye laɲini belebeleba ye a sigi kun y'o ye nka karamɔgɔ Dabatungura o tile ka hakilina mun bɛ ne o kuma ko kɛlɛ min bɛ ka ɲɛsin o ma ko k'o yɔrɔnin fɔ malidenw ye k'a dogolen bɛ Fasiliba ko a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ min ye CNTM ye n'o fana centrale belebeleba an ka jamana in kɔnɔ Ousmane Amion Guindo ale ka jɛrɛjɛkuluba n'ale yɛrɛ bɛ CNT la karamɔgɔ Dabatungura ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ maa dɔ kɔni fana b'olu ka syndicat kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura n'o ye surveillant de prison ye olu ye laɲini kɛ k'olu bɛ taa jɔkun kelen grève la jamana yɛrɛ bɛ bolo min kan an bɛ don min na ko bi yaasa olu ni INTM ka grève kana kolonsan ɲɔgɔn na u y'o ɲini surveillant de prison fɛ o kuma k'u bolo da dusu ka sabali u ka sabali ana kɛ ni Ousmane Amion Guindo ka kuma lamɛnna in dɛ olu sabalila min ye UNTM ye karamɔgɔ Dabatungura olu kɔni ka grève bɛ sen na an bɛ don min na ko bi grève in kɔni jɔkun kelen min fɔra o kan ka dafa sini juma o kuma jɔkun filanan in na bɔ wa walima o tɛna bɔ wa o ɲininkali o to min bɛ yen kunnafoni filanan ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ Ismaël Jara ale ka sɛbɛnni don Jekafo karamɔgɔ bala bɛ cogo di Wajibate namu a bɛna taa n'i ye luwanze ye saga mara la kana ɲininkali kɛ dutigiya ko b'a kɔnɔ Wajibate mɛngele ku ni ka fɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le challenger rédaction u jɛra ka nin sɛbɛnni kɛ Wajibate i k'a dɔn n'an ma hinɛ an yɛrɛ la n'an m'an yɛrɛ dɛmɛ Wajibate i k'a dɔn a wa ɲɛmaa wɛrɛ na Mali yɛrɛ ban ani ka Mali nafolo ban a ko nin mankan caman in kun dun ye jumɛn ye Wajibate i k'a dɔn sanubɔ dingɛ i k'a dɔn a yamaruyali sɛbɛn n'o ye permis de min ye mɛnna kotɔ Wajibate a bɛna taa i k'a dɔn nin sanubɔ dingɛ in a sɛbɛnfura n'o ye permis ye a taara ka di malidenw de ma min ye Mahamadu Yara ani Yaya Yatasa ye Wajibate little big meaning sɛbɛnnikɛla ko nin mankan ba kun dun ye jumɛn ye taa ka segin don o don a ko tiɲɛ don a bɛ ne ka don a kun damadɔ bɔ Wajibate nin permis de recherche mɛnna koto Wajibate k'a dɔn a bɛ Kɛɲɛba mara la Wajibate k'a dɔn ayiwa a yamaruya sɛbɛn dira little big meaning Wajibate k'a dɔn bɛ ayiwa bitu gol i k'a dɔn olu de kɔni bɛ mankan ni dunukolonfɔ la fa bɛɛ lajɛlen na Wajibate i k'a dɔn ka ɲɛsin nin denmisɛnnin jeni fila ma malidenw don Wajibate k'a dɔn fɛn b'u bolo ayiwa baarakɛlaw yɛrɛ don fɔlɔ Mahamadu Yara président directeur général Yara Wal min ye ayiwa Yaya Yatasa ye Wajibate cakɛda min n'u k'a ma ko Toka aluminium ale y'o ɲɛmaa ye Wajibate k'a dɔn ninnu bɛ nin baara in na a bɛ waati jan bɔ wa dossier in yɛrɛ i k'a dɔn u tugura nɔfɛ k'a ɲininkali kɛ ka taa ɲɛdɔn a ko tiɲɛ don n'i ye ko ta k'u lajɛ a bɛ san caman bɔ Wajibate k'a dɔn sanubɔ dingɛ a dingɛ caman bɛ jamana in kɔnɔ min ye betu gold i k'a dɔn o n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ Wajibate k'a dɔn u ye baara caman kɛ Mali kɔnɔ sabula miliyari 27 dolari wari Wajibate k'a dɔn u y'o kɛ sɔrɔ ye ka ɲɛsin jamana ma janko ayiwa u bɛ yɔrɔ minnu na Wajibate o tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni ye baara ye u ma degun sɔrɔ u ma gɛlɛya sɔrɔ jamana kɔnɔ min ye jamanadenw ye maa 2,000 ani kɔ bi baara k'u bolo nin bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye Wajibate a ma f'u ye suɲɛni kɛ u ye nganamu kɛ u ma fɔ Wajibate nka sariyabolo ye sariyaw de n'o dafara Wajibate o batuli ye wajibi sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn sanu dingɛ min ye a yɔrɔ sɔrɔli ye Wajibate walima yɔrɔ mana d'i ma bɛnkan min kun bɛ o ye san 7 ye Wajibate n'o dafara i k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiri kura b'i bolo da Wajibate i k'a dɔn ayiwa sabula jamana bɛ wari de ɲini a bɛ feere jɔnni bɛ na nin sanubɔ dingɛ in i k'a dɔn a sanubɔ permis san Wajibate i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen de bɛ girin sɛbɛnnikɛla ko ni bɛɛ lajɛlen girinna n ye kɔrɔlen ye n ye kura ye o t'a la Wajibate i k'a dɔn jamana bɛ jateminɛ kɛ nafa ani sɔrɔ bɛ se ka kɛ min na i k'a dɔn jamana b'o de boso ni k'o de k'a niyɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin kamalennin fila Mahamadu Yara Yaya Yatasa ye Wajibate i k'a dɔn u y'u kanbɔ i k'a dɔn nin sanubɔ dingɛ in nɔfɛ Wajibate k'a dɔn siɲɛ 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ Wajibate sɛbɛnnikɛla ko ayiwa minnu b'a baara kɛ olu nana jateminɛ kɛ k'a fɔ permis min ye mɛnna kotɔ permis ye a ka di little gold meaning Wajibate o ye nin denmisɛnnin jeni filaw ye i k'a dɔn nafolotigi don malidenw don Wajibate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ permis juru ma kabini n'o ko nin kɛra sa don min kana bila bi la mɔgɔw kɛn tɛ k'u yɔrɔ sɔrɔ u ye mɔgɔw janfa nin sanubɔ dingɛ Kanadakaw u y'a bɔsi olu la ka taa di malidenw ma Wajibate a ko yalima maa yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye k'i
yɛrɛ jɛ wa a ko nin kuma in fɔli ani nin kuma in da ka segi n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ k'i ɲɛna ko namara wɛrɛ walima ŋanamuŋana wɛrɛ b'a jukɔrɔ bɔ jaba t'o tɛ a ko i k'a dɔn a ko dicogo sariya dafara a ɲinina ɲin cogo min na sariya dafalen don bɔ jaba ta a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye cakɛda min n'o ye direction nationale géologie et des mines olu bi baara kɛ kɛcogo min na bɔ jaba tɛ k'a dɔn o de ye maa si kana degun sɔrɔ jango sanu bɔta la sariya minnu fɔlen don n'i y'o bɛɛ lajɛlen dafa bɔ jaba tɛ e n'a ka kan ne n'a ka kan awa kanadakaw n'a ka kan faransikaw n'a ka kan bɔ jaba tɛ kabini a kɔni fɔra permis dira ninnu ma i k'a dɔn don o don kuma don o don wuli ka dɔn ko in yɛrɛ fanga bonya kojugu hali kunnafoni dila dɔ bɛ Serge Daniel o yɛrɛ de la ka kuma in yɛrɛ fɔ a ka kunnafoni di sira fɛ ko min ye kanadakaw ye k'u k'u laban o laban bɔ jaba tɛ so kulela fɛntigi la k'u ko k'u bɛ taa tribunal la faransikaw parikaw fɛ yen olu ka se ka kuma nin ko in na bɔ jaba tɛ k'a dɔn faransikaw de ye Mali da wa yalima faransi ta ye Mali sanu dingɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a sɔrɔla namara kɛr'u la bɔ jaba tɛ i ye dunan ye walima i ye dugulen ye o t'o la nka namara ma kɛ permis min n'o bɛ sanu bɔ kɔfɔ mɛnan kɔtɔ yo o de don bɔ jaba tɛ wa a dira bi a little big meaning ma a dir'u ma sini bɔ jaba tɛ i k'a dɔn biti gold n'u bɛ min kɛ n'u b'u yɛrɛ faa sa u b'u yɛrɛ faa bɔ jaba tɛ e ye san caman kɛ sanu bɔ dingɛ kan bɔ jaba tɛ i k'a dɔn a fɔra k'a bɛ gosi a gosili i k'a dɔn a taara bin minnu gɛrɛgɛrɛ la e ko n'o ma u n'a mankan bɔ jaba tɛ sɛbɛnnikɛla ko ka da dalu jumɛn na o tuma an bɛna an yɛrɛ an siri k'an di maa wɛrɛw ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ challenger kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de bɛ tun kɔnɔ ne bɛ tigɛ don soir de Bamako fasiriba n'o ye Umaru Ongoyiba a ko faso maliden minnu bɛ jamana kɔfɛ baro kolonigi ko de bɛ tun kɔnɔ o kuma k'olu ka segin ni faso kɔnɔna la o bolo dalen bɛ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ kabini utukalo tile 18 tɛmɛnen san 2020 min ye jamana masakɛkɔrɔ n'o ye Manden masa Ibrahim Boubacar Keita ka fanga dafirilen maa caman kɔni bɛ olu bolila ni ka t'u ɲɛmadogo fasiriba ko o maa ɲɛmadogolenw la jamana kuntigi yɛrɛ denkɛ n'o ye Kacho ye Karimu Keita ale tɔgɔ b'o la Karimu bɛna ko Karimu o kuma ale bɛ kɔnɔwarisigi la karamɔgɔ daba tun k'a ka valise labɛnna ka ban a bɛ nale a kana valise labɛnna ka ban pewu Karimu ala dangana n'a ɲuman ye Mali kɔnɔ a kana ami dɔ ka kuma fɔ lajɛ na fali da f'i ye ɲininka ko mun na bɔ jaba tɛ u ye nin jɛni in kɛ suba ye u y'a kɛ janfandi ye bɔ jaba tɛ k'a sɔrɔ Mali kadiriw yɛrɛ de ye Karimu janfa demande ma pourquoi munna Karimu tun bɛ commandement na wa n'a bɔra commission de défense la ɲininka a tun bɛ commandement na wa a tɛ foyi la commission de défense ensemble o ye commandement de ya décision baw bi tɔɔrɔ ma a tun bɛ yen wa e kadiri ye kalan na i taara ka bila i ka baara la k'i bɛ ko dɔn k'i bɛ se ko la ne taara i yɛrɛ siri ka t'i di Karimu ma k'o ye Mali janfa o ye wari dun Karimu bɛna a b'a bɛɛ tɔgɔ fɔ yan Karimu kana k'a bisimila o kuma gundo bɛna poyi a kana karamɔgɔ dɔ tun kɔnɔ Umaru Baru kolontigi a y'a yira k'a fɔ a ko in daminɛna ka ban sabu min ye Karimu ye a ka valise labɛnna ka ban Karimu bɛ maa min ka dangana kɔnɔ Konowari o de ye Konowari masakɛ n'o ye Alassane Dramane Ouattara a bara taa Alassane Dramane Ouattara ni IBK terimaw don jɛɲɔgɔnmaw don Karimu bɛ taa yen don min na a y'a kalifa la k'a don a sogo n'a golo cɛ min ye Alassane Dramane Ouattara ko kalifa ka gɛlɛn ala yɔrɔ o kuma ale bɛ Karimu don kalifa la a ko n'i y'a lajɛ Karimu kelen tɛ kalifa la a bolo koyi Burukinabew ka jamana masakɛkɔrɔ n'o ye Blaise Compaoré o fana bɛ kalifa la bolo karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o fana sigilen bɛ a ka sigi kɔnɔna la a ko min ye Karimu kɔni ta ye an m'an sɔnni dɔw kan min kɔni ye CEDEAO ɲɛmaw ye u y'a yira k'a fɔ camancɛ fanga ɲɛmaw la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ Mali tɛ se ka jɔ abada malidenw kɔ maa minnu bɛ jamana kɔnɔ maa minnu bɛ jamana kɔ kan maa maa ye politiki maa ye maa minnu ye jamana baara ka tɛmɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ k'u bɛɛ ka wele u kana so Fasiriba ko min ye Karimu ye a ka nali o tɛna k'a fɔlɔ ye koyi sabu min ye Musa Jawara ye Karimu ka nafɔ o kɔ a ko maa tɛmɛ ka bɔ yen maa caman de bɛ maa minnu fana kan bɛ ka valisiw labɛn karamɔgɔ daba tun kɔrɔ hali n'olu tɔgɔ ma fɔ bamankɛ bɛ maa min ta kan bi Umaru Baru kolontigi fɛ o de ye Karimu Keita ye a ko CEDEAO ɲɛmaw ye bɔli laban mun kɛ yan u y'a fɔ ne ka gɛlɛya Mukutari Wani ni Bandaw ye min ye Mukutari Wani ye ale ko ale ɲɛ t'a gɛlɛya la Bandaw fana sigilen o kumakan kelen kan maa minnu kɛra sababu ye ne ka coup d'État k'olu fana ko karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o kuma ko a bɛ se ka na a ka jamana don ko mun b'a bali ka na foyi Fasiriba ko min ye Karimu Keita ye n'a nana Mali kɔnɔna la o kuma min y'a ka baara ŋaniya minnu bɛ a b'o daminɛ n'i y'o lajɛ sɔminikɛ bɛ a la o kuma k'a bɛ fɛ k'a labɛn kalafili nata la n'o ye député kalafili ye commune 2 la tuguni sabu min ye député ye o nege bɛ Karimu na hali bi nka Fasiriba ko mun de bɛ fɔ o ko la waridunko kuma minnu bɛ yen yuruguyurugu kuma minnu bɛ yen a ko min ye kiiri tigɛlamɔgɔw ye ni Karimu nana o kuma sira bɛ olu fana bolo karamɔgɔ daba tugura ni k'u ka sɛbɛn k'a dayɛlɛ ka Karimu wele k'a ɲininka n'a fɔra ka jɔ a la o kuma so
Fasiriba ko min ye Karimu ye a ka nali o tɛna k'a fɔlɔ ye koyi sabu min ye Musa Jawara ye Karimu ka nafɔ o kɔ a ko maa tɛmɛ ka bɔ yen maa caman de bɛ maa minnu fana kan bɛ ka valisiw labɛn karamɔgɔ daba tun hali n'olu tɔgɔ ma fɔ bamankɛmɛ maa min ta kan bi Umaru Baru kolonitigi fɛ o de ye Karimu Keyita ye a ko CEDEAO ɲɛmaaw ye bɔli laban mun kɛ yan u y'a fɔ ne ka gɛlɛya Mukutari Wani ni Bandaw ye min ye Mukutari Wani ye ale ko ale ɲɛ t'a gɛlɛya la Bandaw fana sigilen o kumakan kelen kan maa minnu kɛra sababu ye ne ka coup d'État k'olu fana ko karamɔgɔ daba tun o kuma ko a bɛ se ka na a ka jamana don ko mun b'a bali ka na foyi Fasiriba ko min ye Karimu Keyita ye n'a nana Mali kɔnɔna la o kuma min y'a ka baara ŋaniya minnu bɛ yen a b'o daminɛ n'i y'o lajɛ sɔminikɛ bɛ a la o kuma k'a bɛ fɛ k'a labɛn kalafili nata la n'o ye député kalafili ye commune 2 la tuguni sabu min ye député ye o nege bɛ Karimu na hali bi nka Fasiriba ko mun de bɛ fɔ o ko la waridunko kuma minnu bɛ yen yuruguyurugu kuma minnu bɛ yen a ko min ye kiiri tigɛlamɔgɔw ye ni Karimu nana o kuma sira bɛ olu fana bolo karamɔgɔ daba tugura ni k'u ka sɛbɛn k'a dayɛlɛ ka Karimu wele k'a ɲininka n'a fɔra ka jɔ a la o kuma ko fana n'a ka kuma don n'a yɛrɛ ma faama kura min mana ta sini o den walima o muso wajabata an bɛ taa don kɔrɔ ye nin kɛ wari bɛ sɔrɔ nin na nin bɔta anw yɛrɛ de bɛ mɔɔw kɔnɔ suruku k'u bila jamana na n'o kɛra tuma min u bɛ tila k'a fɔ ko b'u cɛ k'u la yɛlɛ yiri sanfɛ ka tila k'o ju tigɛ n'u ye minisiri kɔrɔ minnu bɛ yen Mali filɛ dɛ n'u tun bɛ Karimu ka saki ta minnu tun bɛ Karimu ka ciw kɛ an b'a bɛɛ dɔn a ɲɛ bɛ dɔn Karimu a kana le sort de Bamako merci an ye nin sɔrɔ ale kɔnɔ an bɛ Jakite Tezara kelen don Tezara ye te kelen de ye an k'o premier min o bɛ bɛn karamɔgɔ daba tugura kɛlɛ o kɛlɛ bɛ misi kunkolo ko la da dugulan dɔ fɛ ko don siga t'o la n bala tɔgɔ bɛ di Wajabate naamu cɛnintigiya ko bɛ maa min kɔnɔ o tɛ kɛ maa ka cɛnin ye Wajabate n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Hawa Suwaidu Tarawele o don Gafure Hawa ko Wajabate a ko i k'a dɔn Nangama ani Duga Jaabi Wajabate n tɛ karisa fɛ o ye tiɲɛ ye nka maa tɛ karisa fana fɛ i ma tiɲɛ fɔ min ye Nangama ni Duga Jaabi a tɔgɔ de ko Arasibasi bilama i k'a dɔn mankan ani ɲɛta ani ɲininka dɔnni i k'a dɔn o b'a nɔfɛ a ɲuman n'a juguman bɛɛ lajɛlen b'i ta fɔ a ko n'i hakili b'a la min ye Arasibasi ye i k'a dɔn mankantigi don a ko an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn a minɛnen bɛ a bɛ kaso la Wajabate nka baasi den kelen foyi tɛ Arasibasi la kaso in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko awa ka da kunnafoni caman kun fɔra k'a degunnen don walima a ɲɛninen bɛ o tɛ tiɲɛ ye Wajabate n'hakili b'a la Arasibasi i k'a dɔn u k'a ma tubabukan na ko mandat de dépôt mɛ kalo tile 7 min ye awa jalaki ye o bɔlen bɛ Silima syndicat libre de la magistrature i k'a dɔn ani Samu o don Wajabate Silima ani Samu ninnu de ye jalaki bɔ ka bin Arasibasi kan a ka kuma ka farin i k'a dɔn a ye kumajugu caman fɔ a ma nani yɛrɛ b'a ka kuma na o kuma min ye sariyabolo ye o ka wuli a nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko ani sariyatigiw kɔni ka gɛlɛya a sɔrɔla nin na a yɛrɛ kelen tɛ ko in na koyi Wajabate sabula maa caman wɛrɛ bɛ sɔmin kelen don k'a fɔ sariyatigiw i ka don n'u sɔnni bɔ o nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ taa Arasibasi dun a ye kalo damadɔ kɛ kaso kɔnɔ a bilalen ma don a kun 2 don a kun 3 bɔ nin kara in fana wulila nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko awa n'i ye ko ta k'a lajɛ nka minɛkun kɔni tɛ kelen ye sen fɔlɔ la n'a fɔra ko jamana janfa ani jamana dafiri tun b'a a kɔnɔ Wajabate nka sen kɔni ye syndicats n'o ye sariyatigiw ka bolofara ye olu de wulilen b'a kɔ a minɛnen Wajabate i k'a dɔn fo ka n'a bila bi la a bɛ ne ka tile damadɔ bɔ Wajabate ŋunuŋunu caman kɔni y'a jira k'a fɔ Arasibasi ka dossier a talen bɛ ba la sabula i k'a dɔn Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen kɔni tulo fɔlɔlen bɛ ka dossier in kɔnɔ ŋunuŋunu dɔw kun wulila waati la k'a fɔ ko ayiwa a bɛna transférer a bɛ yɔrɔ min a bɛ bɔ yen ka taa premier cabinet na premier cabinet Wajabate i k'a dɔn o ye yɔrɔ ye min jɛ ka jugu kosɛbɛ kaso b'o kɔnɔ journaliste Seydou n'ale bi yan ko n'ale ɲininka premier cabinet a ko i k'a dɔn o ye bandi jugu i k'a dɔn maa kati gɛlɛnw maa falaw ka yɔrɔ k'u b'a bila ka taa yen sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ tɛ a ko nin kuma in kɔni ŋunuŋunu tun bɛ dugu kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bɛ sen na Arasibasi yɛrɛ kɔni dɔ kɔni ko k'a y'a fɔ ale ye ko dɔ de ye telefɔni ci i k'a dɔn kasobon ɲɛmaa ma ko k'a bila ka taa maa jugu ni maa falaw ka fanfɛla la a ko i k'a dɔn kuma in tɛ tiɲɛ a bɛ yɔrɔ min a b'o yɔrɔ kelen
de la i k'a dɔn awa tɔɔrɔ ni deguba t'a kan hali n'o y'a sɔrɔ kaso yɛrɛ y'a damata degun ye Bɔjabate a ko i k'a dɔn maa caman kelen bɛ ka wulikajɔ kɛ nin ko in bi dansira la cogo min min ye wulikajɔ min bi tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ deli ani faamuyali kana ko in kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ ordre des avocats Bɔjabate i k'a dɔn olu bi cɛsiri la min bɛ se ka to basi i k'a dɔn gɛlɛya in bi duga o tɛmɛnen kɔfɛ dɔw yɛrɛ ko minisiri kɔrɔ min kun bɛ kiiri kunna ni maa jɛlenba don Maliki Kulubali o bi ne k'i da don kuma in na ko in ka nɔgɔya Bɔjabate i k'a dɔn awa fiɲɛ nana ɲɔsurula sɔrɔ ɲɔsurula bolo sɔrɔ sana a ka sɔrɔ nin donbaw jango maître Kasum Tapo ka taa se Mohamed Ali Bacili ma hali n'o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ welelen don i k'a dɔn kiiritigɛlaw fɛ u fana bɛ wuli ka jɔba ani cɛsirila ani deli syndicat bolo fila in u bɛ se ka rasa makoto cogo min i k'a dɔn ko in bɛ se ka dasira la n'o tɛ kiiri i k'a dɔn bolo dalen don nka maa min mana k'o taabolo ta k'u lajɛ k'oro karaw bɛ ɲɔgɔn gɛnyɔrɔ dɔn Bɔjabate i k'a dɔn arasa ye maa gɛlɛnba ye a ka fari Bɔjabate i k'a dɔn yalima farinya in de a se nin ma wa ngali tun bɛ bɛn nka min kɔni ye sariyatigiw ye olu ta tɛ bila i k'a dɔn misirida la ko Ala maa labila Bɔjabate ka sababu kɛ i k'a dɔn nin gɛlɛya min n'a filɛ ka rasa sɔrɔ u kelen bɛ k'u bolo maana bɔ fana sariyatigi wɛrɛw nɔfɛ minnu ye avocat ye maître Kasum Tapo ani maître Mohamed Ali Bacili Bɔjabate k'a dɔn an bɛ dugawu dɔn kɛ an baarakɛɲɔgɔn min ye basi a kun ko Ala ka nɔgɔya k'a la nin kun ye sɛbɛn ye Gafure Hawa Shoyidu Tarawele nin kun y'ale ka fasiri ye an ye min bɔ ayiwa Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ de bɛ n tɛgɛ don ko kura bi kɛ waati maaya yɛrɛ ye waati ye karamɔgɔ daba tunkara min ye Bamakɔ ɲɛfunge Tombouctou fasiriba ko escorte mun tun bɛ sira la ni ka taa ni dugudenw ye karamɔgɔ daba tunkara ko baara a wulila kura ye a bɛ waati nin bɔ bamancɛ wale dɔ kun farala kan kosɛbɛ maa minnu bɛ n'o ye finitigilakaw ye n'olu bɛ kariw kɔni latɛmɛ karamɔgɔ daba tunkara olu ye tɔɔrɔ caman sɔrɔ ni ka taa bila taamadenw yɛrɛ la o kɛra sababu ye tiɲɛni barika bonyale min kɔni escorte ye ale jɔra a jɔlen karamɔgɔ daba tunkara n'i y'a lajɛ ɲɛfunke Tombouctou nafasɔrɔ sira ni dugu minnu bɛ fura kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen bɛ kule la u ka minɛnw bɛ taa cogo di min ye dugudenw ye u bɛ t'u ɲɛda u ka maakɔrɔw kan cogo di u bɛ t'u ɲɛda u wolodugu kan cogo di karamɔgɔ daba tunkara Ala ni siran ye a barika ye nka min ye an ka finitigilakaw ye karamɔgɔ daba tunkara u nana wuli k'u jɔ kura n'o ye opération Maliko ni k'a yira k'a fɔ olu kɔni nakun tɛ dɔwɛrɛ jamanadenw lakananin don karamɔgɔ daba tunkara u bɛna sira furan k'a jɛ ni ka taama k'a segin kura ye o baara yɛrɛ daminɛna kabini mɛkalo tile 18 karamɔgɔ daba tunkara min kɔni ye kariw ye o kuma k'u k'u labɛn ni kari minnu bɛ ni poussière gɔngɔn b'u kan k'u k'a ko k'a jɛ karamɔgɔ daba tunkara ko sira labilalu ye sira labilalu ye o kuma min kɔni ye don fila jɔkun kɔnɔ karamɔgɔ daba tunkara min ye kari ale ni alamisa karamɔgɔ daba tunkara min ye kari kɔni o bɛ bɔ Bamakɔ ni ka taa ni yɔrɔ kofɔlen kɔnɔ dugu minnu bɛ fura kɔnɔna na o bɛ tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen fɛ fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ nafasɔrɔ sira mun bɛ ni sira in kan a dagosi ka bon fo k'a dama tɛmɛ bamanciw u kuma olu de bɛ taa jan da maaw ɲɛ karamɔgɔ daba tunkara ni ka sin ka bin u kan k'u bolofɛn k'an tarakiti maa caman ni bɔra nin sira in kan koyi fasiriba ko kari minnu bɛ ni tasuma donn'u la k'u kɛ bugurujɛ ye nafolo minnu bɛ n'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna karamɔgɔ daba tunkara a tɛ kɔnni ka ban a ko n'i y'a lajɛ sɔrɔsiw kɔni n'o ye opération Maliko ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu bɛna mobili belebelebaw de bila kariw ka bolo kan o kuma kari bɛ taa k'olu ka tugu ɲɔgɔn na min ye escorte u bɛ wuli k'i jɔ o kuma hali dimɔgɔ a tɛ maga maa la ka taa o kuma fo bɛɛ se yɔrɔ la ni ka tila ka segin n'u ye tuguni maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen olu fana ye seereya kɛ o kuma baara minnu donna kabini mɛkalo tile 18 karamɔgɔ daba tunkara ko a fɔra fɔ cogo min na dɛ o kuma k'a ka di n'o bɛɛ lajɛlen ye o kuma ko hakilisigi dan yɛrɛ don fasiriba ko karamɔgɔ daba tunkara maa bɛ se ka dubabu de kɛ nin ko la o kuma baara min daminɛ ne filɛ nin a nun ka taa badabada o kuma a kana kɛ o kuma tile fila fɛn ye kunnafoni filɛ nin an ye min bɔ waati kɔnɔna la a ka bi bɔli don Bɔjabate an bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire o don Bɔjabate i k'a dɔn ɲuman kɛli ka ɲi ɲuman kɛli lakali o ka di min b'a lamɛn o fana bɛ nisɔndiya Bɔjabate i k'a dɔn ɲumankɛla ale tɛ bɔnɛ diɲɛ na a tɛ bɔnɛ lahara Bɔjabate i k'a dɔn ɲuman kɛba an ka jamana den min ye Kɔmɛ Sise Bɔjabate i k'a dɔn jamana y'a dɔn a ye sabula a welela ni k'a tanu ka bandiri ta k'o da disi la u k'o de ma ko grade d'officier de l'ordre national du Mali Bɔjabate i k'a dɔn Sise Kɔmɛ i k'a dɔn jamana densɛbɛ don min cɛsirilen bɛ sabula a ka sɔrɔ
Bwajabate k'a dɔn a y'a ta ka ɲɛsin Mali ma hali n'o y'a sɔrɔ a sigiyɔrɔ bɛlɛn bɛ Côte d'Ivoire jamana ma sɔrɔ o sɔrɔ n'o b'a la jamanadenw bɛ nafa caman sɔrɔ président directeur général u k'a ma ko Koyira Holding Bwajabate i k'a dɔn a sigiyɔrɔ ye Mali Côte d'Ivoire Bwajabate nka a ka bolofara ni hinɛ ani suma caman bɛ jamana in kɔnɔ dunanjigiso minnu bɛ yen n'u k'a ma ko Hôtel Radisson Blu Sheraton Bwajabate k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen y'ale de ta ye Kome Sise o de y'a to a ye Bwajabate k'a dɔn jamana ɲɛmaaso y'a wele Bwajabate ka tanuba ta k'a sɛgɛrɛ sabula banderi min d'an b'a disi la Bwajabate i k'a dɔn bɛɛ t'o sɔrɔ jamana kɔnɔ min ye chevalier ordre national du Mali Bwajabate n'i t'a dɔn a dɔw y'a sɔrɔ e ka radio baara ma daminɛ nin dara disi la Alpha fɛ n ko Alpha fɛ 2002 karamɔgɔ o y'a sɔrɔ n b'i senkɔrɔ dɛ ATT m'a di yan IBK m'a di yan Bwajabate premier président de la démocratie du Mali o ye nin dan ne disi la n b'i senkɔrɔ kabini 96 e tun bɛ yan kabini o waati e ko 2002 hakili don ne ɲɛna k'i nana a ma mɛn biko ma jɛliden bila a ta la koyi a b'o to Amedi ninnu ma Amedi ninnu y'an jɔni ye radio baara la n'a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko Bwajabate ko an ye nin ko in daminɛ bi kabini an man di kabini fɛn ti sɔrɔ a la anw b'a la Bwajabate k'a dɔn président Alpha le premier président de la démocratie wa an dun ma hɛrɛ nana da Alpha kan kan 2002 a bɛ kɛ a tɛ kɛ Mali tɛ se a kana di Mali ma Mali bɛna an na maloya a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ kani na a dira ne ma kani senfɛ a dasilen don disi la Ala den jɛliden i dun tɛ to ka don dɛ doni ko dɔ de ye e t'a dɔn k'a bɛ yan n b'a dɔn banna o nka maa minnu t'a dɔn don ni maa min t'a dɔn a fɔlen filɛ o ye kɛnɛba o kɛnɛba awɔ i bɛ to k'a don de ka bɔ ayi a t'o kun bɔ chevalier de l'ordre national Daba Tunkara Bwajabate k'a dɔn maa tɛ nin sɔrɔ n'i ma baara kɛ jamana ye maa tɛ nin sɔrɔ n'i ma danaya ta awa ka jamana sɛgɛrɛ maa tɛ nin sɔrɔ na i bi baara min na fo jamana k'a nafa sɔrɔ Bwajabate Sese Kome i k'a dɔn jamana den ɲuman don i k'a dɔn sɔrɔ ni awa kari min b'a la Mali ye nafa caman sɔrɔ a ko i k'a dɔn ni nin ma kɛ nin kuma in na Bwajabate maa t'a dɔn awa tun bɛ kɛ cogo min na Sese Kome dunanjigiso Bwajabate k'a dɔn a y'a caman den don diɲɛ fa bɛɛ nka fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen dakamana bɛ Mali kɔnɔ Ala ni Sese Kome maa min bɛ baara kala n'i b'i dahirimɛ sɔrɔ a bɛ maa miliyɔn 1 bɔ Bwajabate k'a dɔn nin hôtel ba fila in Sese Kome ka nin jɔ Mali kɔnɔ jamana bɛɛ jamana na n'a taara jɔrɔ yen Bwajabate a bɛ nafolo ni hɛrɛ min sɔrɔ a la a fanga ka bon nka n faso Bwajabate i k'a dɔn Sese Kome i k'a dɔn maliden sabalilen don Bwajabate i k'a dɔn ɲuman caman Bwajabate hali an yuru a ye ɲuman camankanw ye hali n'a ko k'an da kana kuma fɔ Bwajabate i k'a dɔn don dɔ la an n'a fɔ ɲuman dogoba ye so ye o ye tiɲɛ dɛ a ye ɲuman camankan yuru ye wa o ye fitiriwale ɲuman dogobaga n yɛrɛ tɛ dɛ nka n baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ a ye ɲuman k'u ye n b'a kalama ne hakili n k'i don sa ayi n'a kɛra e a ma kɛ ne ye o tiɲɛ ni ɲuman kɛra a ma kɛ ne ye wa ni ɲuman kɛra Murujan ye a ma kɛ ne ye wa kojugu alu ka radio so ni ɲuman kɛra a ma kɛ Jekafo ya wala donc ne m'o n'a ɲɔgɔnnaw de ma o tuma Sese Kome Bwajabate i k'a dɔn ale ni nin ka kan jamana den min don i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri u ka ca kojugu jamana kɔ kan Bwajabate nka bɛɛ lajɛlen n'i ta don Sese Kome Bwajabate i k'a dɔn PDG Koyira Holding an ka foli ani tanuni bɛɛ ka fara jamana ɲɛmaaso olu ye banderi min da n'o ye médaille k'o d'a ma nin mun ye sɛbɛn ye an ye min zalo k'a bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la cɛ karamɔgɔ Daba Tunkara e ko an tɛ bi ta bila yan Bwajabate an bɛ bi ta bila yan i hakili to a la cɛbakɔrɔya Bwajabate gundo don cɛbakɔrɔ i k'a dɔn f'i ka hakiliw de jagabɔ ka faamuyali sɔrɔ ko la Bwajabate fɔlɔfɔlɔ an denmisɛnnin ma n'an kun dara burusu kɔnɔ Bwajabate n'an bara ka to dun naji tɔni i b'a ye kuma bɛɛ cɛkɔrɔba a bɛ furamuguri dɔ b'a kun k'o funfun la k'o furu Bwajabate o ye jiri de ye o jiriw de bɛ kɛ sababu ye kolo ka jija o bɛ kɛ sababu ye pasa ka jija o bɛ kɛ sababu ye hadamadenya ni cɛ yɛrɛ ka jija Bwajabate o jiri kelen kelen minnu bɛ yen dɛ o de ye mamuso ka fura ye nin ye tiɲɛ ye o de ye mamuso ka fura ye c'est à dire que produit wɛrɛ ma ɲaamɛ a la foyi ma ɲaamɛ a la mamuso ka fura a bilama Ala y'an gɛrɛdigɛ a la a bɛ radio Jekafo la 3000 don Bwajabate k'a dɔn wa cɛya dalilu don min ye produit wɛrɛ ye produit caman bɛ jamana kɔnɔ n'i y'a min walima i y'a mugan walima i y'a furakisɛ kunu i dusukun b'i tantan farikolo b'i kalaya Bwajabate n'i y'o ye fura o fura la cɛya fura la dis-toi que produit chimique b'a la fɛnnin dɔ b'a la
o siga ka nin minɛ fiyewu mamuso ka fura mugu fitini k'a k'i tɛgɛ bɔ jabate ka ji d'a kan 30 minutes i b'i sago sɔrɔ i fari t'i kalaya kunkolo t'i dimi bɔ jabate e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ n ye fɛn dɔ ta tiɲɛ yɛrɛ la min kelen bɛ ka barika donna kelen bɔ jabate dugu mana jɛ ni k'i bɛ taa ɲɛgɛn na i yɛrɛ b'a ye i bɛ taa ɲɛgɛn na cogo min lafiya bɛ na hali ni kɔnɔ jɛlen don o ka di mamuso ka fura o ka di bɔ jabate k'a dɔn a bɛ arajo Jekafo gardien bolo 3000 n'a san i ka dimi bɔ i yɛrɛ la pewu an bɛ jalite waati n'a ka waati ma se dana gosira i k'a dɔn anw kɔni b'an kɔ kɛ nakɔ kɔrɔni kɔ ye i k'a dɔn ayiwa surafana t'o maa du su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an b'i ye kɛnɛ ka sanfɛkɔrɔw bɛ bɔ k'olu lakali an bɛ jalite ale bolo tun bɛ suya kɔlɛ la bɔ jabate daba tunkara wa salam.